Basigi baliya koso Bamako dugu kɔnɔna la du kelen kɔnɔ mɔgɔ 10 ɲɔgɔn olu tun welekura jɛkulu maramafɛntigiw maaw ka fɔ la walima cɛ marifatigi dɔw fɛ min kɛra novembre kalo tile 18 Bamako dugu kɔnɔna la an bɛ n'o kunnafoniw tɛntɛn k'o lase aw ma fɛn min ye duniya dolantanba ye n'a bɛ wele ko coupe du monde o bɛ senna Katarikaw fɛ yen bi sɔgɔmada in na Ghana ani Corée du Sud n'o ye Corée worodugu yanfan ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ n'o fɛnɛ tɛntɛn k'o lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ coronavirus bana kunkan kɛnɛya minisiriso ka kunun kari n'o bɛnna novembre kalo tile 27 san 2022 ma a yirala k'a fɔ banabaatɔ min bɛ jamana kɔnɔna la hakɛ ye mɔgɔ 32 ani mɔgɔ 170 ni mɔgɔ 50 ni mɔgɔ 8 ninnu bɛna kɛ aw ka malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara kunnafoni wɛrɛw kan sanga 30 kɔnɔ min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC ayaw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ ka lase aw ma ka fɔ nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira VOA soba kɔnɔna la fɛn min ye nɛgɛ ɲɛ 17 ye o bɛ Bamakɔ 12 bɛ VOA soba kɔnɔ Washington DC bi ye ntɛnɛn ye novembre kalo tile 29 san 2022 o malikura kunnafoniw bɛna lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC ayaw bisimila aw ka kunnafoniw kɛnɛ kan. A yirala k'a fɔ duniya dolantanba min bɛ wele ko coupe du monde o kɛra Katarikaw fɛ yen bi sɔgɔmada in na a yirala u senfɛ k'a fɔ fɛn min ye Cameroun jamana ani Corée kɛɲɛkayanfan n'o ye Corée du Sud ye olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ghana ale ta kɛra 2 ye Corée o kɛra Ghana ta kɛra 3 ye Corée du Sud o ta kɛra 2 ye ka fara o fɛnɛ kan bi sɔgɔmada in na Cameroun jamana ani Selbi olu fɛnɛ tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ VOA Bambara ka kunnafoni dila n'o ye Mohamed Danjogo ye ka bɔ Bamakɔ ale b'an bolo nɛgɛ kan nin waati in na a bɛna walawalali kɛ an ye dolantan jaabiw kan Mohamed i n'u la. Wala i y'a fɔ cogo min na an b'a daminɛ ni kibaruya jumɛn ye sabula farafinna kulun bɛ n'o ye Ghana ye ale kɔni ale ye sebaya sɔrɔ Corée du Sud kan o kɛra 3 ani 2 nka sanu cɛ Cameroun jamana ale ni Serbie olu ye 3 ani 3 kɛ an b'a yira k'a fɔ o ye duta ye mun gɛlɛyara kosɛbɛ o la sa a bɛ hakililajigi kɛ fana k'a fɔ kunun mun ye Maroc jamana ye ale fana ka bɔko filanan la a ye sebaya sɔrɔ o la sa Belgique jamana kan o la mun daro kan Allemagne ni Espagne olu bɛɛ lajɛlen olu ye tan filamɛ bin kɛ si ma se si la an bɛ hakililajigi kɛ halisa k'a fɔ weekend kɔnɔna la Argentine jamana ale ye sebaya sɔrɔ Mexique kan 2 ani 0 wa Faransi fana tun sera weekend kɔnɔ ale fana ye sebaya sɔrɔ 2 ani 1 Danemark kan an bɛ yɔrɔnin min na ko sisan Brésil ale ni Suisse u bɛ ɲɔgɔn na u talen don sɛgɛnnafiɲɛbɔ la 0 ani 0 o de bɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 19 o ta wagati mun ye Portugal jamana ye ale ni Uruguay u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ dolantanw bitaw kɔni o kuncɛli ye Mohamed Danjogo ko mankan don ka bɔ Bamako VOA tɔgɔ la. Ka da ni kan sisan kunnafoniw y'a yira k'a fɔ basigi baliya bɛ ka juguya kosɛbɛ Bamakɔ sigidaw kɔnɔna la kabini novembre kalo tile 18 san 2022 a yirala k'a fɔ du kelen mɔgɔ min kɔnɔmɔgɔ tun ye mɔgɔ 10 ɲɔgɔn ye n'a yirala u senfɛ k'a fɔ muso 3 ani denmisɛnnin 6 b'a la olu bɛɛ lajɛlen tun welekura cɛ marifatigi dɔw fɛ o senfɛ bi Mohamed VOA tɔgɔ la ale bɛ o kunnafoni walawala k'a ladi an ma ka bɔ Bamakɔ. Kunu dimanche wuladafɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 o tɛmɛnen ni miniti 3 ye mun ye Mali fintigilakaw ye olu ni i ka dɔn bandi dɔw olu karila ɲɔgɔn na Misabu hôpital du Mali kɛrɛfɛ muguci kɔni o gana a yɔrɔ la kosɛbɛ Musa Sayon an k'ale hakilinata lamɛn ni muguci min bɛ ka kɛ faba yɛrɛ kɔnɔna la. Hakilina na ni ko minnu kɛra kunu ni kunasina an bɛ se ka fɔ ten semaine laban ninnu kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ Bamakɔ ani Mali yɛrɛ kɔnɔna na insécurité ni o ye lakanabaliya ye ale ɲɔɲalen don kosɛbɛ barisa ka na mɔgɔninfin kana mɔgɔ kelen a n'a ka du bɛɛ lajɛlen minɛ Bamakɔ kɔnɔna na k'u datugu yɔrɔ dɔ la wagati dama kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko an ka jamana bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔna na. Ni maa 10 minnu tun minɛlen don ni maa kofɔlen bolo fintigilakaw ka sɛbɛnbɔlen in na o y'a yira k'a fɔ ko u minɛkun o tun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye k'a fɔ u ka dɔrɔguw n'o tunna fo kibaruya de ka d'u ma walasa u ka se ka o dɔrɔguw o lasɔrɔ walima mun ye 900 000 ye o ka sara olu ye
Burema Sulu ale b'a hakilinata di ni ko in kan mun ni bamanciya wale o tɛ ɲɔgɔn sira kan. An y'a mɛn k'a fɔ ko règlement de compte don entre minnu bɛ drogue feere donc en plus i b'a dɔn k'a fɔ kɔni ni waati ninnu na ni san sera ni heure ninnu na kɔni banditisme fanga bɛ bonya parce que an bɛ don décembre de kɔnɔ décembre qui dit décembre dit mois de fête donc bɛɛ bɛ mois de fête préparer la donc banditisme bɛ bonya an ye min ye kunun o ye banditisme sira de fɛ donc on ni ani insécurité liée au terrorisme o tɛ kelen ye ne kɔni bolo. An bɛ don min na ko bi malidenw kɔni olu sirannen no u ka laɲini ye mun ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaw u ka fɛɛrɛ dɔ bɛɛ lajɛlen tigɛ mun na ni ko nin bɛ se ka dabila cogo min na Asetu Samake. Ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka fɛɛrɛ minnu tigɛ cogo min lakana bɛ se ka na jamana kɔnɔ o bɛ fisaya sinon an bɛ sirannen kɔni don i bɛ bɔ so i t'a dɔn min b'i sɔrɔ i segin hali i b'i ka so yɛrɛ i t'a dɔn min b'i sɔrɔ n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ ta otage la nin sugu caman bɛ kɛ yɛrɛ ka na a tigi sɔrɔ f'a fɛ yen o kɔrɔ insécurité barika bonyanen don. Fɔlɔla maa minnu kɔni tun bɛ polisiw ka lafasa tɔn o ɲɛmɔgɔya la n'o ye Buguna ye an ye ale wele mun n'a ka hakilinata di a yira k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ min na sisan polisiw olu donnen sɔrɔsiya minɛn kɔnɔ mun ye kuma ye olu tɛ se k'o kɛ u yɛrɛ ma bilen. Muhammad Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ka da ni bingali wale kan min kɛra Bamakɔ sigida kɔnɔna la n'a kɛra sababu ye ka du kelen kɔnɔ mɔgɔ 10 ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen tun wele ku walasa hali bi an ka se ka ɲɛdɔni kɛ a kuɲɛ la Seydou Umar Traoré kunnafoni sɛnsɛnna do ka bɔ Bamakɔ ale fana ye hakili jagabɔ kɛ nin waliya in kan Moribo Dambele ka kuma baranin na an k'o lamɛn. Jamana bɛ cogoya min na lakana tɛ ten kosɛbɛ parce que marifatigi ka ca jamana kɔnɔ o sababu kɛra lakanabaliya min donna an ka jamana kɔnɔ kabi 2010 ka na 2012 coup d'état la o kɔfɛ marifatigi cayara parce que bɔda ninnu na mɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛ se ka don Bamako k'a sɔrɔ an ka kɔlɔsilikɛla minnu bɛ yen u ma se ka o tɛgɛ da u kan an bɛ kibaruya min kalama fana minnu ye wale in kɛ nin denbayatigi in na u bɛ mɔgɔ in dɔn kɔrɔlen o de y'a to fana u fɛrɛla ma. Jamanadenw bɛ se ka jamana lakana tigilamɔgɔw dɛmɛ cogo di yasa ka se ka dankari ni waleya suguya la. Jamanadenw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ kunnafonidi ye parce que bi bi in na jamana ɲɛmɔgɔw décidelen don déterminenen don k'a fɔ lakanabaliya ka kɛlɛ parce que sécurité bɛ kɛ jamanadenw de ye ni sécurité ma kɛ jamanadenw de bɛ insécurité la minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka jamana lakanabagaw dɛmɛ o ye jamana kɔnɔdenw ye min ka denbaya minɛlen filɛ sisan mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu b'a kalama n'i ye siganamɔgɔ i tɛ mɔgɔ minnu dɔn wala ni ko kɛra i sigalen don ko minnu na i kan ka jamana lakanabagaw ladɔnniya o de bɛ kɛ sababu ye u ka wulikajɔ kɛ joona ka nin n'a ɲɔgɔnna kow kunbɛn mais problème ba min bɛ Mali la population fan fɛ mais mɔgɔw tɛ déclaration kɛ u tɛ kofɔli kɛ n'o ye dénonciation ye donc kofɔlibaliya a tɛ ɲɛ sira la wala an kungo tɛ o de b'a kɛ mɔgɔ caman bɛ yen minnu ye kojugukɛlaw ye u bɛ se ka nin n'a ɲɔgɔnna kow kɛ n'o tɛ bi bi in na Mali faamaw kɛlen bɛ ka fɛn dɔw sigi sen kan minnu ye service spécial ye ka numéro vert d'u ma ka tila ka laban ka unité dɔw sigi ni o ye lakanajɛkulu dɔw ye minnu bɛ yaala duguba kɔnɔna na quartier kɔnɔna na hali tilegan fɛ ka taa kɔlɔsili kɛ mais o n'a ta bɛɛ ni tiɲɛni kɔni donna jamana kɔnɔ n'o ye lakanabaliya ye jamana fan caman na nin n'a ɲɔgɔnna kow de bi kɛ mais jamanadenw de kan ka wulikajɔ ani citoyenneté ɲuman n'o ye alerte dili ye k'o k'u kɛ ci ye. Lakana tigilamɔgɔw fana kan ka ɲɛda kura jumɛn da mun fana bɛ jamanaden dusukun lami ka taga kofɔli kɛ n'o ma kɛ hali bi. Service kɛrɛnkɛrɛnnenw de kan ka sigi sisan parce que c'est vrai jamana ye numéro vert dɔw bila minnu n'i bɛ se ka weleli k'a la ka kofɔli kɛ k'a sɔrɔ i m'i tɔgɔ fɔ i m'i jamu fɔ hali jamana yɛrɛ camancɛ la ani intérieur la région na o servicew bɛ yen mais Bamako numéro minnu bɛ yen o ye foroba numéro 1 de ye a bɛɛ centraliselen bɛ yen normalement jamana kan ka ni ɲɔgɔnna centre d'alerte sigi commissariat kelen-kelenna bɛɛ kɛrɛfɛ donc commissariat kɔnɔ o bɛ cogo min gendarmerie fana na a ɲɔgɔnna kan ka kɛ an ka cakɛda dɔw bɛ yen minnu fana ni sécurité mɔgɔw bɛ baara kɛ dɔw kan ka sigi yen pour que ni ɲɔgɔnna kow bɛ se ka kunbɛn fɛn dɔ fana bɛ yen ni o ye système de vidéo surveillance ye kɔlɔsili de y'o ye a bɛ Bamako yɔrɔ dɔw la na a man ca donc ne bolo bi jamana kan ka nafolo caman don système de vidéo surveillance la o b'a to sirabaw kan ani yɔrɔw la n'a ɲɔgɔnna ko kɛra carré min kɔnɔ dɔrɔn sɔrɔ caméra dɔ bɛ sɔrɔ ja dɔ bɛ sɔrɔ min kɔni bɛ sigana fɛnw ye donc maɲanbugu min ni mɔgɔ min n'a ka denbaya minɛna u bɛ yen o ye Bamako faaba dɔ ye périphérie tɛ kungo kɔnɔna tɛ Bamako camancɛ de don kɔlɔsilikɛlaw kan ka kɛ ni o ye vidéo surveillance ye o b'a to an bɛ kisi ni ɲɔgɔnna kow fana ma.
Kadani kan an bɛ taa ni kunnafoniw ye Nara mara la u ka sirababa min n'a bɛ bɔ Kuala ka taa Nara o dilanni daminɛna sira min tun tiɲɛna ka sabu kɛ jɛkulu maramafɛntigiw ka dankarili wale ye min tun kɛra nin siraba kofɔlen in kan ka fara o fɛnɛ kan Nara yɛrɛ kɔnɔna a lakanako bɛ cogo di nin waati in na walasa an ka se ka nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn VOA ka lasigiden Modibo Keyita ka bɔ Nara ale b'o kunnafoniw lase. Bamako sira kan Narani Kuala o cɛ ye kilo 180 ye a baaraw jɔra a ka ca ni san kelen bi ka sababu kɛ bamantiwale kɛbaw ye tiɲɛni min kɛ ka ɲɛsin siradilannaw ka minɛnw ma a kɛra sababu ye ka siradilannaw ka mobili 24 k'olu jeni ni ka tila k'u ka maadɔw minɛ kabini o kɛra baara ninnu jɔra nka an bɛ don min na i ko bi Mali wulumasiri tabaw u ye wulikajɔ bonya kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na walasa baara ninnu bɛ se ka daminɛ kura ye cogo min b'a to narakaw bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ cogoya min na narakadenw ka jɛkulu dɔ bɛ yen nɔ min ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ sira yɛrɛ sɔrɔli hukumu kɔnɔna na ni a bɛ fɔ ma collectif tous pour Nara a ma ɲɛma dɔ Bakari Jɛfaga ale bɛ ɲɛfɔli kan ye sira min ni o dilanni bɛ sen na k'a daminɛ Kuala ka taa bila Nara la n'ale kasabi bɛ t'i jɔ miliyari 72 ni miliyɔn 500 bɔɲɔngo la a kun jɔra wagati dɔ la k'a sababu kɛ bamaji kɛwale olu tun taara ka taa ayiwa baarakɛlaw ka siraba dilannaw ka minɛnw tiɲɛ baaraw daminɛna surtout bolofara min n'o bɛ a daminɛ Nara yɛrɛ ka n'a bila Kalunba la o yɔrɔ tɔgɔ o baaraw daminɛna ayiwa an b'a fɔ alhamdulillah o ye tare ye o yɔrɔ min n'a baara daminɛna an bɛ foli ani tanuni di ayiwa an ka autorité de transition mɔgɔw ma minnu ye u seko bɛɛ kɛ ka lakana la sabati walasa an bɛ yɔrɔ min na i ko bi baara in ka se ka segin ni ka daminɛ Nara yɛrɛ marakafo kɔnɔna na Denijo Sidibe ni ale ye conseil communal ye mairie la ale ye foli kɛ ka ɲɛsin jamana marabaaw ma ka kɛ nin waleya in baaraw daminɛra vraiment a kɛra nisɔndiyaba de ye ne yɛrɛ ma ani naraka bɛɛ lajɛlen ma an ka foli bɛ ɲɛsin an ka autorité sanfɛ mɔgɔw ma n'o ye transition mɔgɔw ye ani Nara autorité minnu bɛ yan local ka ɲini u fɛ hali bi nin ka kɛ sira in daminɛlen nisɔndiya u bonyana kosɛbɛ narakaw yɔrɔ o kama u ye dugawu kɛ walasa baara in bɛ se ka timɛ cogoya min na hɛrɛ kɔnɔna na Koniba Kone ale ye naraka ye sira dilan min daminɛlen filɛ Nara ye a tile 2 in na nin kɛra Ala tanu ye an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo Ala ka nin kɛ ko daminɛlen Ala kana nin kɛ ko labannen bilen nin baara ninnu daminɛni kura ye o bɛ wulumasiri tabaw ka wulikajɔ seereya kosɛbɛ Nara marabolo kɔnɔna na an bɛ don min na i ko bi basigi o bɛ ka segin ka na dɔɔni marabolo fan caman fɛ nin kɔfɛ an bɛ taa Koro Bayankara mara la basigibaliya bɛ u ka mara kɔnɔna na u ka sigida min ni a bɛ wele ko Jɔnbolo a yirala k'a fɔ jɛkulu maramafɛntigiw taara bi yen dugudenw kan mɔgɔ 2 ɲɔgɔn olu de ni bɔnɛna o maa kofɔlen ninnu na u ka dugutigi bɛ o senfɛ walasa an ka se k'o fɛnɛ kunnafoniw ɲɛdɔn VOA ka lasigiden min bɛ Koro Tijani Wedrago ale b'o kunnafoniw tɛntɛn k'a lase an ma an bɛ nin lakanabaliya kunnafoni daminɛ Bajankara mara kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ juma tɛmɛnen dɔgɔjɔla dɔw kɔni tun taara dɔgɔjɔ Bajankara u kɔ segintɔ Jɔnbɔlɔ ni Bajankara cɛ marifatigi dɔw kɔni bɔra sirakun na ni ka mugu ci ka ɲɛsin nin dɔgɔjɔla ninnu ma ka maa 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ ka olu bɔnɛ u ni na o nɔngɔni bɛɛ lajɛlen na Mali fintigilaka minnu dagalen bɛ Bajankara u kɔni kɛlen ka mugu ci kan mɛn u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa u bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ nin mugu ci kan in na u kɔni nana sɔrɔ tiɲɛni o nɔ bonyana kosɛbɛ maa 2 olu bɔnɛna u ni na ne ka moto 2 olu jeni dangarawale tigilamaw kɔni ye 5 don fiɲɛ na hali sisan kunnafoni jɔnjɔn o ma se ka sɔrɔ ninnu na i k'a dɔn k'a fɔ maa 2 minnu bɔnɛna u ni na Jɔnbɔlɔ dugutigi o yɛrɛ b'a la n'o ye Uli Jigiba ye ɲininkalitɔ min bɛ yen Bajankara ni Jɔnbɔlɔ yɛrɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 5 bɔɲɔgɔn ko dangarawale tigilamaw bɛ se ka na nin dangari sugu kɛ ne ka 5 don fiɲɛ na k'a to u nɔ ma se ka minɛ cogo min na Jɔnbɔlɔkaw kɔni sirannen don an bɛ don min na i n'a fɔ sisan lakanabaliya an bɛ taa n'a ye Lanfiya la i k'a dɔn k'a fɔ o mun ye dugu ye mun sigilen bɛ Tomiya ni Bankasi dancɛ la i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ bɔlɔlɔw sanfɛ a yirala k'a fɔ ko dangarawale tigilamaw u bɛ k'u labɛn ne ka taa dangarikɛ k'a ɲɛsin nin dugu in ma kunungo kari dangarawale tigilamaw kɔni tɛn bɛ dangarikɛ k'a ɲɛsin nin togoda 3 ninnu ma ne ka u ka baganw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye u tilalen kɔfɛ ne ka sow jeni ani feerelikɛyɔrɔw Lafiyala kɔni ye yɔrɔ ye dangarawale tigilamaw dagalen do yen nɔ kosɛbɛ a bɛ waati jan bɔ Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bajankara marabolo kɔnɔna na
VOA Afrique ni VOA Afrique ye una adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa an balimaw an ka foli b'aw ye hali bi Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw na ni waati in na a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye. Ɲorodi Sahelkaw b'an sɔrɔ radio Emergency kan 99 ani tomi 6, Bugunikaw b'an sɔrɔ radio Kumase kan 92 o fiɲɛ sira fɛ. Yuwaru radio Dunuya 101 ani tomi 2, Koro ani Bayangara aw b'an sɔrɔ radio Orona kan 93 ani tomi 2, Gawo o ye fiɲɛ turukala 106 tomi 1 ye, Tumutu fiɲɛ turukala 90 ani tomi 3. Ni waati in na Abidjankaw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 ani 9 fiɲɛ sira fɛ. Wagadugukaw aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 kan. An ka bɔlɔlɔ sira bɛ www.voabambara.com walima aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram kan VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati in na Mariam Tarawele fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Washington DC. An bɛ taa Bamakɔ kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ kunu kari n'o bɛnna Novembre kalo tile 27 san 2022 ma. U y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 80 ni mɔgɔ 1 olu de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus bana b'u la. Mɔgɔ kɔni ma sɔrɔ o senfɛ ka a dɔn k'a fɔ bana yira maa min na ni makofɛlenw na. O ye coronavirus banakisɛ a mɔgɔ hakɛ to jamana kɔnɔna la mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 50 ni mɔgɔ 8. Maa minnu bɛ yen k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ni jamana fan wɛrɛw fɛ o hakɛ ye mɔgɔ 700 ani mɔgɔ 40 ni mɔgɔ 2. Min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso ka kunu kari Novembre kalo tile 27 o kunnafoni di senfɛ. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Burkina Faso jamana kan. Kunnafoniw dina k'a fɔ k'u ka finitigi mɔgɔ 4 ɲɔgɔn fagara u ka bolimafɛn binnen kɔfɛ mugu fodonta dɔ kan min n'a yirala k'a fɔ ko waleya in kɛra juma tɛmɛlen u ka jamana u kɛɲɛ ka yan fan fɛ. Kader Tarawele VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu ale b'o kunnafoniw lase. Burkina Faso finitigi 4 bɔnɛna o ni na jumalon tɛmɛni Burzanga ani Kongosi cɛ n'olu ye dugu ye min bɛ jamana camancɛ kɛɲɛ kan fan fɛ. Nin finitigi ninnu tun bɛ dugutamoli dɔw le sensera n'olu tun bɛ taara ni daradumuni ye Djibo Sahel mara kɔnɔ. Finitigiw ka daga yɛma ye laseli dɔ bɔ min kɔnɔ a yira ko nin banbagatɔ ninnu ka bolimafɛn taara yɛlɛ mugujugu pɛrɛnta dɔ le kan min kɛra sababu ye ka maa 4 bɔnɛ o ni na. A ko finitigi kelen jogira kosɛbɛ ko nka o sera ni ale ye dɔgɔtɔrɔso yaasa ka se ka filalikɛli ko ɲɛnaman di ale ma. Nin laseli kelen in kɔnɔ Sorodasiw ka chef d'état-major général y'a yira ko o jumalon kelen sɔgɔmada fɛ ɲani nin convoi nin ka se Djibo bengani walikɛlaw tun ye mugu ci olu la ko nka o walejugu ma se ka finitigiw ɲɛ munumunu o ka sira kan. O jumalon kelen na jamana worodugu ka taa a tileben fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Falaguntu dugudennin na n'ale fɛnɛ bɛ Sahel mara la a yira ko maa 3 bɔnɛna o ni na. Jɛnkulu maramafɛntigi dɔ de jigira o yɔrɔ la kama sɔrɔ yɛrɛkɔrɔsidugulenw tun bɛ o yɛrɛ labɛnna yaasa ka se ka dugu lankanaya nka ɲani olu ka sɔmi maa jugu ye mugu ci maa gwansanw na n'o kɛra sababu ye ka maa 3 ninnu ni minɛ o la. N'an bɔra o yɔrɔ la ka se tileben fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wo dugura n'ale ka jan ni banfara duguba ye ka se kilomɛtiri 140 ɲɔgɔnna ma. A yira ko jɛnkulu maramafɛntigiw ye mugu ci olu ka gendarmeso la maa si ma bɔnɛ o ni na nka tiɲɛni baraka bonyana. O walejugu muguci kelen nin fɛnɛ kɛra Ndɔrɔla ka gendarmeso la n'ale ye Bobo dafɛ dugu dɔ ye. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a ma lɔn ni maa dɔ bɔnɛna o ni na. Nin tun ye Kader Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Ni farafina ka san kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ la belebeleba ye. A y'aw sɔgɔ VOA kan yaasa ka se ka farafina ka farikolo ɲɛnajɛ manti k'o seli kɛ ni an ka kunnafoli ɲɛfɔli kuncɛlenw ye ka kɔn tulon ɲɛ ani tulon kɔfɛ dolo minnu bɛ bɔ kɛnɛ kan tolɔntankulu degeli karamɔgɔw ali tolɔntannaw wa an kana ɲina fɛnɛ balɔntana kanubagaw ka kan tolon k'an sewa ni tolɔntan damu ye ɲɔgɔn fɛ. An bɛ taa ni kunnafoniw ye Benin jamana kan. Kunnafoniw y'a jɛya k'a fɔ u ka finitigi mɔgɔ 4 fɛnɛ fagara min kɛra u ni jadijɛkulumaw ka wulikajɔ dɔ senfɛ. A yirala k'a fɔ waleya in a kɛra u ka jamana kɛɲɛ ka yan fan fɛ. VOA tɔgɔ la Kayatu Tarawele ale b'o kunnafoniw walawala.
dansagokɛla tan ɲɔgɔnna binna Benin sɔrɔdasiw kan Kaoubagu ka taa jamana kɔgɔdugubolow fɛ Benin armée ka laselila sibiridon na sɔrɔdasiw ye taa kɛ a maajugu ninnu kan u yɛrɛ ɲinitɔ bolila ka taa k'u ka tɔnden 4 su ani kɛlɛkɛfɛnjugubaw ani marifakisɛ caman to u kɔ Benin armée ka fɔ la u ka laseli sɛbɛn kɔnɔna na Benin armée ma pereperelatigɛ kɛ a dansagokɛkuluw kan nka an bɛ don min na i ko bi Golfu marayɔrɔ jamanaw n'o ye Benin Togo Ghana ani Côte d'Ivoire ye bɛ Sahel kɔnɔ jatigɛ walekɛlaw kuluw ka bagabaga kɔnɔ ka taa u ka jamana kɔgɔdugu yan fanfɛ dancɛw la jateminɛnaw ye a yira k'a fɔ fɛnɛ ko a yɔrɔ kofɔlen ninnu kɛlen bɛ maramafɛn trafikanbaw tɛmɛsiraw ye Benin armée ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko kabini san 2021 waati la binkani 20 ɲɔgɔnna de kɛra olu ka sɔrɔdasi lakanakɛlaw kan k'a sɔrɔ u kɛrɛfɛ jamana Togo u ta kɛra 5 dɔrɔn ye a waati kelen kɔnɔna na Golfu marayɔrɔ jamanaw ye ɲɔgɔn ye kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na Accra Ghana faaba kɔnɔna na ka kuma kɛ u ni u baarakɛɲɔgɔn nanzara jamanaw cɛla tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka u dɛmɛ lakanabolo siraw fɛ yaasa ka fitinɛ min n'a binnen bɛ Burkina Faso ani Niger kan Charlie bɛ ka don u ka jamana kofɔlen ninnu kɔnɔna na aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la Mali jamana y'a ka lasigiden kura n'a bɛ wele ko ambassadeur bila ka taa Burkina Faso jamana kan maa min sugandira o de ye son excellence Yusuf Umar Maïga ye a bisimilayara u ka jamanatigi n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ye VOA ka lasigiden Kader Traoré ka bɔ Wagadugu J'ai l'honneur de vous présenter les lettres par lesquelles Ni ye Mali ka lasigiden kura ye min nani bɛ Burkina Faso président de la transition chef de l'État du Mali mercredi ale tɔgɔ ko Yusuf Omar Maïga extraordinaire et bénipotentiel ni ambassadeur kura in taara ka sigi gafe di Burkina Faso ka fulancɛ fanga ɲɛma ma capitaine Ibrahim Traoré Yusuf Omar Maïga wolola san 1945 o kɔrɔ ko bi a sisanga ye san 77 ale ka lawniyaw taara bɛn jamanaw ka tigɛli ɲɔgɔnma kow kan n'an ko diplomasi nka a ye fɛn min kalan o le ye lafasali kalan ye Asimi Goïta ka nɔnbilala min seni ye Burkina Faso ale kolɔnni no Wagadugukanw fɛ sabula ka fara Mali ka ambassaderiya kura kan nin maa kɔfɔlen nin fɛnɛ ye Mali ka lasigiden ye farafina tilebefantɔ min bɛ nafolo ani wariko kuma fɔ n'an ko UEMOA ale ci ka da sigini no Wagadugu kɔnɔ Son Excellence Yusuf Omar Maïga ka gafe ditɔ capitaine Ibrahim Traoré ma ale y'a yira ko ale bɛna baara kɛ ni Burkina Faso ka fanga ɲɛmaaw ye ka taga sigiɲɔgɔnya ɲuman sabatili kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la lankanako ni basigiko lahala fila minnu yɛrɛ ye jamana fila ninnu ka aminako ye sisan an ka Siyaka Traoré ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Coupe du monde sirantolantan bulagun kan Qatar jamana kan a bɛ sen na tile filanan ɲɔgɔndanw kɔni Cameroun farafina cɛbɔ dɔ ale ni Serbie ye filanin bin kɛ bin tɛnɛdonya in na novembre kalo tile 28 san 2022 celu saba fan fila bɛɛ fɛ kamasɔrɔ Cameroun de fɔlɔ la ka Serbie celu lamaga Serbie bɛna o celu ji bɔ ka filanan don ka tila tuguni ka sabanan don o de kɔfɛ Cameroun bɛna o celu fila ji bɔ ɲɔgɔndan bɛna kuncɛ o cogo la filanin bin si ma se si la Alidu Wedrago VOA lasigiden Bobo Julaso Burkina Faso farafina bɛɛ lajɛlen jigi tun lalen lo Cameroun kan bi ko o na se ka dɔ kɛ ni Serbie ka sɔrɔ ka taa a ɲafilɛ kɔfɛ filani be min kɛra ten o bɛna sira tɔ gwɛlɛya Cameroun joueurs fɛ a supporters cɛra Bobo Julaso jigiya benna caman fɛ Brésil fana bɛ niveau min na nin ça va être un peu compliqué a bɛɛ bɛ se ka kara comme c'est coupe du monde on espère que Cameroun bɛ se ka qualifier Cameroun bɛ se ka passer oui parce que ils se sont donnés à fond aujourd'hui le match mieux bi c'est à féliciter donc il va donc au match à venir ils peuvent se qualifier Cameroun ka qualification mana gbɛlɛya dɔɔni parce que no bɔra ni phase on va poser match Brésil le Brésil du clone actuellement pour qu'on qualifie avant gbɛlɛya no tu seras à gagner bi
Voilà, nous, tout ça nul négocier le Brésil, mais avec le match nul là, ça sera très très compliqué. Donc on va boire à Nagbaléa. Parce que le match nul est avantage pour pouvoir qualifier à Nagbaléa. Cameroun, j'ai joué en tout souvent parce que au Congo, quand on fait au bâtira avant, mais on a bien remonté. Cameroun sera barra qualifié. En 1994, Brésil tue Sébaria sur le Cameroun quand Chilou Saba ani fou. En 2014 Rafana, Brésil tue Nyamoya sur le Cameroun quand Chilou Nani ani Kele. Ni au Kanyombe Sabanaye pour du monde kono. Ni tu ali du Wedrago Makanye, Vewa Bamara Tora, Bobo Dula Sod. Kasegi kakuma farafina cɛbɔ Senegal ka sebaya kan juma tɛmɛnen novembre kalo tile 25 san 2022 Qatar ɲɛkɔrɔ celu 1-3 Senegal kanu na nama jara VOA lasigiden Dakar kakuma barani na an ka Senegal ka du ka hakilina lamɛn. Senegal équipe bal Afrique kono ya o bañere dana premier tour la ta fo demi final ben final mo jere ko do quoi kala li se ka tanya mi ko confiance de fan yala be mukela kana mo danko be mukela ke alu sise na doye bi marso anyanta gagnene ani manioro ayole ke fo contano mo le soto mo le ko le doit fana pour fana 3e marso mo sa gagner pour ce mo si qualifier no ama ko an ki la patake ala te mo ko tayo ala ka bo ouais on a fait la différence on a différence que Afrique on est le meilleur actuellement de l'Afrique. Asawalindo comme Sénégal gagnera c'est très bon mais équipe c'est pas suffisant. Sénégal c'est comme besoin pas donc Sadio Mané placé parce que ils sont un peu fébriles. Organisation de l'équipe ça manque beaucoup. An ka segin ka taa Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnɲɛna Wagadugukaw fɛ yen Alain Traoré Burkina Faso cɛ kɔrɔbalenw ka équipe dɔgɔtɔrɔ don a kumana VOA lasigiden Kadiya Traoré ka kuma barani na munna ni ɲɔgɔndanbaw sera i n'a fɔ Coupe du Monde na ɲɔgɔnnaw joginiw bɛ caya sidantolantanaw fan fɛ misalila Senegal Sadio Mané Faransi Karim Benzema walima tuguni Maroc Amin Harit ninnu si ma ye Qatar kɛnɛ kan Kader Traoré VOA lasigiden Wagadugu farafinyara mɔgɔ caman bɛna fɔ ko senatolontala minnu jogira yanni coupe du monde ka daminɛ ko ala le m'a latigɛ k'olu ka se ka taari kɛ nin diɲa senatolontala ɲɔgɔn kunbɛba nin na Burkina Faso ka senatolontan jɛnkuluba étalon ale ka dɔgɔtɔrɔcɛ Alain Traoré bɛ a ɲɛfɔ an ye. Il y a des blessures qui sont dues à la jugule dɔw bɛ yen olu bɔra kunnadiyabaliya le fan fɛ ni mandimini ninnu cɛma senkari bɛ yen ale bɛ se ka sɔrɔ tuma n'a bɛɛ ra ni senatolontala dɔ y'a to ɲɔgɔn tan kojugu dɔ la a bɛ se ka na ni senkari ye i n'a fɔ min ye Sadio Mané sɔrɔ nka docteur semuguli minnu sɔrɔla caman ni olu dɔw ma bɔ sigɛn le fan fɛ semuguli caman bɛ bɔ lahala saba le kɔnɔ a fɔlɔ a ye ko senatolontalaw ye senatolontan caman tan kama sɔrɔ fɛɛrɛ caman bila n'o sen kan min bɛ se ka olu ka lafiɲɛ teliya nka minnu dun ma sɔn ka baara gbɛlɛn kɛ yanni coupe du monde ka daminɛ don olu ta bɛ cogo di o ye tiɲɛ ye anw fana y'a kɔrɔsi ko senatolontala dɔw bɛ yen n'o y'a lɔn ko balontanbaba dɔw bɛ bɛrɛ olu tɛ sɔn ka o sen don fanga na mandemi ni siranya kosɔn k'a sɔrɔ n'e ko i bɛ senatolontan ni siranya ye ko i tɛ fɛ ka yɔrɔ mandema o yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka i mandema sabula i tɛ sɔn ka i sen don fanga na kama sɔrɔ maa min bɛ e ɲɛfɛ ale b'a ta dɔrɔn n'a baraka bɛɛ ye. tiɲɛ lo coupe du monde min bɛ taa na Qatar jamana kɔnɔ siranya bɛ yen ko i kana i sen kari walima i ka i sen mugu nka o man kan ka maa si bali k'a kɔgɔ bɛɛ don a ka jamana tɔgɔ ra nin tun ye Kadiya Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Alidu Wedrago Bobo Dioulasso Burkina Faso Nama Jara Dakar Senegal ani Siaka Traoré Bamako a kan bɛn sini tarata novembre kalo tile 29 san 2022 an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka malikura kunnafoniw na bi min labɛnna seko aw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ jɛmukan la seraw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ. Ayo irana de femi go sabolo de ayo togo fo nyena
Cemani so sanuna kana boli ko mina Femi gausa wolo leye ayo dogo fomena Cemani so warila kana boli ko mina Femi gausa wolo leye ayo dogo fomena Dunyuma majo lenye kana boli ko mina